Salam la famille, c'est comment? J'espère que vous allez bien. Vous êtes avec Kuba, nous avons sur la vidéo. La vidéo est Amina Kunanglo Kanyisi, Hanga Autorito Moma, nous y de la tradition mobile. Ewa, ko mi Maulu 2022 Kasera, Anyok Maulu Kame, Dukono Kafoko, Anga Kamoba, no Isere Usman Madana Hydra, Kwalega Maulu Teke 26 Marsila. Ewa, Kadaka Punchamaga. An bɛɛ b'a kalama salo 26 mars kun ma ban fewu gilana Serif Usman Madani Haidara ale kɔni mawuludi kɔni kɛ wa u sɔnna fɛnɛ a ka kɛ wa ko ɲina fɛnɛ k'u ma sɔn a ka kɛ donc a tɛ kɛ kɔlɔlɔ a tɛ kɛ baasi ye mɔgɔw mansaw a faamunen don ka ban a bɛ se ka kɛ insécurité jamana kɔnɔna la parce que jama yɔrɔw an kan ka invité olu na ɲɔgɔnnaw mais ko Serif Usman Madani Haidara kɔni n'a ka sɔrɔ k'a ma kɛ 26 mars kɔnɔ ɲina ko c'est la première fois au Mali ko ni karamɔgɔba in ka mawulidu ma fêté 26 mars la an balimaw ni de kun ye kunnafoni ye j'espère que aw ye faamuya belebele sɔrɔ a ko la aw yɛrɛ passera jumɛn na ni kunnafoni in kɔnɔna la